Kunnafoni ni a dugu jɛlen ye o la aw kelen-kelenna si tɛ nana to kunnasiri kɔnɔna la ɲɛma ne bɛ sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Ayiwa mɔgɔ y'a fɔ cogo min na don kibaru u bɔnbɛ ni ka caya bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye kunnafonidila Birama Ture ye ale tununna a mɛnna a ye wulikajɔ caman olu kɔni bɛ ka kɛ kɔsa in na fɛn min ye a yɛrɛ ka du ye a fa ayiwa o kumana a y'a jira k'a fɔ ale kɔni hami min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ale ka se ka a den lahalaya dɔn a mana kɛ cogo cogo ye ko hali n'o y'a sɔrɔ a salen de don ale ka se k'a kolow ye walima ale kɔni ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ale ka laɲini o de ye fɛn wɛrɛ t'ale fɛ o kɔ ni dun y'a lajɛ o ko u ma da o ma k'u bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen fana kɛ fɛn min kɔni ye damakasi sɛbɛn ye k'o don sabu k'a jira k'a fɔ k'u den a tununna a ma ye kɛnɛ in ka ye waasa ka se ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu kɔni welelen kun don ayiwa u yɛrɛ ka denbaya la bagadaji Umaro Koita ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye ani Gabriel Keita u ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Kabi diɲɛ polisi tɔnba ale ye wele da Karim Keita kɔ ni an ko min ma mandat d'arrêt international la Birama Ture ale ka tununi kɔni kɛmɛ bɛɛ lajɛlen dalaminɛ kala ye o hukumu kɔnɔna na sa fɛn min kɔni ye a ka denbaya ye minnu ɲɛma da a kan kabi janvier kalo tile 29 san 2016 olu kɔni kɛmɛ k'u jigi da jamana faamaw kan. Anda berapuluh, bukan puluh aja. Apa kan dia bayar? Kami Birama bersela asambui. Allah nana kandai, kami yang tada Allah nana kandai. Gouvernement ada di Wilasa, procureur, kaplanti ke Karim Kondula. Donc, au point qu'elle n'a jamais a y'an nisɔndiya a y'an jasi donc anw bɛ min ɲini sisan surakadenw bɛɛ fɛ maa maa b'i yɛrɛ dɔn Birama ko la olu bɛɛ fɛ anw bɛna dɛmɛ wuli sa ka procureur dɛmɛ a ka nin baara la an bɛna o kɛ cogo di mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ dɔn Birama ko la anw journalisiw anw kabilatigiw bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an fana ka plainte du comme déjà plainte dɔ donnen bɛ an ko appuyer ka procureur dɛmɛ a ka baara la. Fɛn min kɔni bolodengɔni ɲɛsin bɛ maa min ma ni o ye Karim Keita ye k'a jira k'a fɔ ko ale nɔba bɛ nin ko in na ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kuma jan ko ale nɔ t'a la o hukumu kɔnɔna na sa a kɛmɛ ka lafasatɔnkulu dɔ sigi n'an ko min ma pôle d'avocat walasa cogo min na o bɛ se k'a kuma bɔ kiribon na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Faranjɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ ye Bandaw ani premier ministre kɔrɔ Moktar Wane fɛn min u ka surunandonba ye ko n'a jira k'a fɔ ko nin waati in na k'u t'u yɛrɛ sago la sabu ka d'a kan ko dagakɛ m'u da la u tɛ se ka taa yɔrɔ la u ka yɛrɛma hɔrɔnya tɛ u bolo u ka surunandonba n'o ye maître Mamadu Konate ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la k'a bɛna damakasi sɛbɛn don Faranjɛla fanga maa ɲɛmaw olu juguya la sabu ko fɛn min ye maaninfinw ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ko o minɛ b'u la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na Faranjɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ Bandaw ka taa se Moktar Wane ma n'o kun ye premier ministre ye Aminata Bacho Kone a bɛ ɲɛfɔ k'an ye. Dobaga y'a laɲini kɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaa fɛ Colonel Assimi Goïta a ka se ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ Bandaw n'a ka premier ministre kɔrɔ ka se ka bila walasa u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kiri ministre kɔrɔ ka kuma ye wulikajɔ fɔlɔ min bɛna kɛ o de ye ka ɲɛsili kɛ teliya la CEDEAO jamana ka kiri bɔnsow ma ni dankarili kɛlen ye ni mɔgɔba fila ka hakɛ la an ka jamana kɔnɔ sɔrɔnadobaga ka kuma la hali bi a ma dabɔ kunkan gosili kama nga ka ko tɛmɛsira lajɛya n'o ma sen sɔrɔ an bɛna bataki ci a ko la sɔrɔnadobaga Maître Konate ka kuma la waati nata bɛna gɛlɛya a mana tigɛ a sira o sira kan jɛkulu caman i n'a fɔ Union africaine Nations Unies ale ni hadamadenya hakɛ lafasali jɛkulu caman bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa Bandaw ale ni Moktar Wane ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ u ka taa ni ka segi kɛ lafiya la. An bɛ aw ladɔnniya ani hakilina jiginna ko maître Mamadu Konate min tɔgɔ bɛ ka fɔ ni ale avocat ye kiri ministre kɔrɔ fana don an ka jamana in kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Europe jamana min bɛ yen n'a bɛ wele ko Norvège ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka sɔrɔsiw bila ka na an fɛ yan wulikajɔba min bɛ senna ka se ka Bamajiw kɛlɛ n'a bɛ sɔrɔsiya baara wulikajɔ ko fɔ k'a ma ko Takuba o Mali Norvège jamana kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛna cɛdenw bila ka na nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye Norvège jamana a ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ n'i y'a lajɛ k'o bɛna kɛ sababu ye ale bi ka sɔrɔsiw kolo gɛlɛya k'a bɛna fara fɛɛrɛ caman wɛrɛw kan
min kɔni b'a to hakilina minnu bɛ ani wulikajɔ minnu bɛ ka se ka bamanju kɛlɛ k'a bɛna o baaraw kolo sinsin kosɛbɛ. Iso Kulubali. jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko organisation du traité de l'Atlantique n'a fɔcogo suruma yɛrɛ ye OTAN ye o tɔnden don nka a sen tɛ Union européenne fɛnɛ na nin jamana kofɔlen ale bɛna kɛ jamana 9nan ye min bɛ ka sen don jɛkulu min bilala sen ka Faransi fɛ walasa ka Mali finitigilakaw dɛmɛ Saheli kɔnɔna la ale ni ka maa danɛjuguw kɛlɛ Saheli kɔnɔna la Faransi bɛna dɔbɔli min k'a ka kɛlɛdenw na o kɔfɛ ka fara Faransi kan takuba n'o ye nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ye jamana caman de b'a kɔnɔ ka ban i n'a fɔ Belgique, Estonie, Italie, Pays-Bas, République tchèque, Portugal ale ni Suède n'o yɛrɛ ye finitigilaka 150 bila ka na san 2021 daminɛ na. Danemark ale fana y'a kumakan di ko san 2022 kɔnɔna na k'ale na maa 100 bɔɲɔgɔnko bila ka na. Norvège o fana y'a yira k'a fɔ k'ale n'a ka jɛlatigiba 2 bila ka na force takuba ɲɛmaayaso la. Mali bi gɛlɛyaba kɔnɔ nin waati in na o waati de la diɲɛ mɔgɔw kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma. Nin ye kuma ye min n'a fɔra Frank Beck Jensen fɛ min yɛrɛ ɲɛfɔra nin kunnafoni gafe in kɔnɔ. Ka kɛ ni dɛmɛ sɔrɔbaliya ye u ka wasadenso la Salango Oslo kɔni ye Faransi ka laɲini bila kɛrɛfɛ n'o yɛrɛ tun bɛ tali kɛ ka kɛlɛden dɔw d'u ma ka na fara force takuba kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ samiya o samiya jiriturubaw o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la ɲinɛn da in kun ye a tako 27nan ye kununko alamisa jirituru kɔni taara kɛ Kuluba kungo min bɛ yen n'a bɛ wele ko forêt classée ka se ka taa jiri turu sabu fɛn min ye dɔnnikɛla dɔ ye ka bɔ waati jan o yɛrɛ tun y'a fɔ ko ni adamaden ye jiri kelen turu k'i ka ɲɛnamaya k'o ma kɛ fu ye nin jirituruba in yɛrɛ tun bɛ maa min ka bonya kɔnɔ o ye faranjɛla fanga maa ɲɛmaa ye n'a bɛ colonel Asimi Goita ko fɔ fɛn min kɔni a kɛra nisɔndiyaba ye sabu a jirala k'a fɔ an ka Saheli jamana in n'o ye Mali ye ayiwa fɛn min kɔni kungo hectare ba caman san o san o kɔni bɛ bɔ an bolo o fana ni jiri ma turu dugukolo bɛ tiɲɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye walasa ka se ka faamuyali caman kɛ Asan Jalo ani Zakaria Umar Keta olu tun b'a kɛnɛ kan. Foroba yirituru minnu daminɛna an ka jamana kɔnɔ a da donna an ka jamana ɲɛmaa fɛ bi alamisadonya in na ni yirituru baara ninnu kun jɔnjɔn de ye ka ja kɛlɛ ani waati yɛlɛmaw. Campagne mun ye dɔrɔn nin ye kalan de ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ ma jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka yirituru min kɛ sisan o b'a yira k'a fɔ maliyɛn kelen o kelen kan ka yiriden kelen turu a bɛ turu kungo kɔnɔnaw na a bɛ turu alabatɔyɔrɔw la a bɛ turu kalansoyɔrɔ la mɔgɔ si kana fɔ ko ma yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ la. Anw bɛ fɛ ka yirituru kɛ cogo min na kɛcogo fila t'a la koyi jamanaden bɛɛ ka hakilima ta ɲina ko ne man kan ka diɲɛ labɔ kɛ k'a sɔrɔ ma jiri ju kelen turu k'a lakana f'u k'a dɔn ko nuguji in ma don gansan ha nuguji in donna de pour que an ka yiri turu donc chauffeur bɛɛ kan ka yiri turu maliden bɛɛ kan ka yiri turu o t'a bannen koyi diɲɛ den fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'i sigiyɔrɔ bɛn bɛ Mali kɔnɔ bi i k'i ja i fana k'i ka yiri turu. Walasa ka ni laɲini ninnu sabati bɛɛ lajɛlen kan k'i sen don ni baara ninnu na. A bɛ sɛnɛfɛnw bɔ nɔgɔ la a bɛ sɛnɛfɛnw kɛ an bɛ dumuni d'an ma donc n'i ye jiri kelen turu i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ i y'o taamasiyɛn jira hali n'o kɔfɛ n'i tɛ bilen mɔgɔw n'a fɔ karisa ye nin turu i maliyɛn bɛɛ sera ka kelen kelen turu nin don in na ka taa se nin kalo san in ma donc bɛɛ ye baara kɛ jamana ye bɛɛ ye baara k'i yɛrɛ ye. Merci donc yirituru in kɔnɔna la comme san o san ni samiya daminɛ la jamana bɛ yirituru kɛ o ye jamana ka taabolo dɔ ye pour que ka jamana kisi ja ma ani gɛlɛya min bɛ na bɛɛ bɛ yiriw nafa dɔn o de b'a to an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan ka minnu bɛ yiri tigɛ u minnu bɛ tasuma don yiri ninnu na o kɛlɛliw kɛ maliyɛn mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka yiri kelen turu komi y'a fɔ ni mɔgɔ min yiri turu i ka diɲɛlatigɛ tɛ kɛ fu ye. Kungo lakananen min bɛ Kuluba ka dɔ fara o yanga kan walasa dɔ bɛ se ka bɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan dugu kɔnɔ o de ye nin baara ninnu kun jɔnjɔn ye. Ayiwa fɛn min ye jirituru kɔni ye ko bɛɛ k'i jija ka jiri kelen turu sabu ko ni maa min ye jiri kelen turu k'i ka ɲɛnamaya o ma kɛ fu ye. N'an bɔra Kuluba sa an b'a jira o la k'a fɔ lajɛba dɔ o kɛra ka se ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min n'a bɛ fɔ faransikan la ko mouvement d'action patriotique MAP an ka bɛn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra araba juillet kalo tile 14 a kɛra Bamakɔ yan o lajɛba in senfɛ ka se ka nin jɛkuluba in sigi maa 50 ani maa 1 olu kɔni sigira ayiwa ni k'o kɛ bureau maaw ye a ma ɲɛma o ye Musa Temene ye Musa Temene yɛrɛ député kɔrɔ don ayiwa commune 4nan Bamakɔ yan ni nin jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a fɔ u bɛ a fɔ cogo min na k'a jira k'a fɔ k'olu nakun ani jɛkulu sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali yɛrɛ bɛ se ka jɔ ni hakilina minnu ye ani manifin bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka Mali kɛ kelen ni k'a lakana
k'u ka jɛkulu sigikun ye o ye mapɔ an ka bɛn a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Lolomadi Bate ale kun bɛ yen. An ka bɛn olu ye jɛkulu ye jɛkulu mun ni mɔgɔ caman jɔlen b'a la i n'a fɔ parti politiques ani association olu de farala ɲɔgɔn kan walasa ka hakilila di ɲɔgɔn ma cogo mun na malikura bɛ se ka jɔ ka sababu kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye hinɛ bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna na. Ka bɛnɲɔgɔnya don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana institution minnu bɛ yen ka u jukɔrɔma tonton jamana lakana bɛ se ka sabati a bolo cogo min na jamana ka ɲɛtaga bɛ se ka yakubaya cogo min na maliyɛnw cɛ ni muso minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka maliko kɛ an ka ko ye mun bi kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko maliko la mɔgɔ tɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye min bɛ cɛmancɛ la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maliko i kelen kungo tɛ an bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ni mɔgɔ ninnu ye fɛɛrɛ ɲini an ka camancɛ fanga marabagaw fɛ i n'a fɔ cogo mun u ka fɛɛrɛ kɛ cogo mun bɛ se ka na ni ko kura ani hɛrɛ ye jamana kɔnɔna na. Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali hamina o kuma na Mali u y'a ta ni hakilina min ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ nka u mana baara o baara kɛ n'a ɲɛna n'a hinɛ bɛ se malidenw ma n'a lafiya bɛ se malidenw ma an bɛ bɔ k'a bonya lase o kuma na ka a kɔrɔtali fɔ nka n'u ye baara kɛ min bɛ dangari kɛ malidenw ka tɔɔrɔko la ka se ka tɔɔrɔ se malidenw ma o kuma na an bɛ bɔ ka kangaridali k'u ye ka f'u ɲɛna baara min kɛcogo man ɲɛ ka se ka o ɲɛfɔ u ɲɛna. Ka yira aw la k'a fɔ nin mouvement in n'o ye mouvement an ka bɛn ye a kɔni dabɔra politiki de kama i n'a fɔ u ka papiye ye mun fɔ. Wasa ka se ka kunnafoni kɛ forobaca tigilamɔgɔw ma min b'a to foroba nafolo maa dɔw kana o ta ni ka u yɛrɛ kɛ banna ye n'o ye an ko ma ko enrichissement illicite sabu cakɛdaba yɛrɛ dɔ bɛ min sigilen don o kɛlɛli kama ka forobafɛn ni ka se ka lakana n'o de office central de lutte contre l'enrichissement illicite a bɛ fɔ faransikan la cogo min na n'i y'a koro a bɛ o tile kofɔ waasa ka se ka diinɛmaw sen don a la sabu ka da ka diinɛ fana bɛ kuma o kan k'i ta tɛ fɛn min ye kana maga o la forobafɛn ye bɛɛ jɛ ye maa damadɔni walima maa kelen man k'o ta ayiwa ni k'o kɛ i yɛrɛ ta ye ka se ka diinɛmaw sen don a la kerecɛn diinɛ ka fara silamɛ diinɛ kan ayiwa fɛn min ye o maa ɲɛmaw ye pasɛriw ka taa se alimamuw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'u da don kuma na ayiwa diinɛ yɛrɛ ye min fɔ ala yɛrɛ ye min fɔ forobafɛn makara la ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ waasa olu fana ka dɛmɛ ka se ka kɛ o tile ye cogo min na baara ninnu sigira o de kan Maliki Jalo ale tun bɛ yen. Nin jɛrɛ in kɔni bɛ don farafina don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don yuguruyuguru kɛlɛli kama o kokumu kɔnɔ kabini san 2018 o don kɔfɔlen yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya o tile fɛ n'o ye cakɛda ye min sigilen don yuguruyuguru kɛlɛli kama cakɛda kɔfɔlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka fɔ la nin sigi in kun de ye walisa diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ jamana cakɛlaw ye cogoya min na ala ka kumakanw na yuguruyuguru kan. Mali la i mana mɔgɔ fɛn fɛn ta si t'a fɔ k'ale tɛ diinɛmɔgɔ ye. I tɛ maliyɛn sɔrɔ min bɛ se ka wuli k'a fɔ ne tɛ diinɛ si la maliyɛn mana kɛ cogo cogo an bɛ diinɛ dɔw la wa diinɛw fana kɔnɔ fɛn dɔ de ɲininen bɛ an fɛ an ka min kɛ fɛn dɔ fana ɲininen bɛ an fɛ an kana min kɛ donc jamana ka nafolo ka ŋanamu ka k'i ta ye o dun kɔnɛ bɛ kuranna kɔnɔ a kɔnɛ bɛ bibulu kɔnɔ donc an k'a dɔn san'an ka se jamana loi yɛrɛ ma an bɛ min bato n'o ye ala ye a ko ko a man d'a ye an k'a kɛ donc an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an ka se ka faamuyali sɔrɔ o la sanni ka taa se ɲangili ma. A sɛgɛn ka bon an bɛɛ kan bi o ni mɔgɔ dɔw ye hakilina ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ko an ka sigi ka fɔ kɛ walasa min bɛ jamana yɛrɛ lasegin kɔ n'o ye yuruguyurugu ye a n'a ko tɔw an bɛ se ka solution sɔrɔ o la cogo min na ne bolo o ye koba ye. Nin kɛnɛ in kɔni kɛla sababu ye pasitɛriw fo ka taa se alimamiw ma olu ni jamana cakɛlaw ka kuma yuguruyuguru kɔlɔlɔw kan bibili ye min fɔ fo ka taa se kuranɛ ma. Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko ye dangali kɛ maa min a ye dangali kɛ dangali 3 maa min bɛ mɔgɔ yuruguyurugu kɛ maa min bɛ yuruguyurugu minɛ maa min bɛ kɛ sababu 2 ka jɛ a 3 bɛɛ n'i y'o bɔ jamana in na bi a tɔ bɛ dɔ dɛ. Maliyɛnw de don anw de ye corrompu ye an de ye corrupteur ye an de y'a 2 bɛɛ ye an kana taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ mais a fɔra ko ala ka kuma bɛna fɔ mɔgɔw ye bi pour que u ka se ka na a kuma fɔ mais n'u y'a kuma fɔ mɔgɔw b'a lamɛn est ce que mɔgɔw bɛ diinako la mɔgɔw bɛ alako la wa alako in a bɛ dawolo de la a tɛ dusukun na n'o tɛ n'a kun bɛ dusukun na i tɛ yuruguyurugu kɛ i tɛ kojugu kɛ i tɛ fɛn wɛrɛ kɛ min bɛ na ni sababu ye ka tɔɔrɔ lase jama ma. Hakilina jiginna san o san juillet kalo tile 11 o de ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen don yuguruyuguru kɛlɛli ma farafina kɔnɔna na.
sɛbɛnba min bila mɛ ka se ka an ka dugujukɔrɔ nafolo ni ka olu ɲɛnabɔ an k'a ma ko ayiwa code minier n'i y'a lajɛ ko ni o kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni fɔra sabu ale gafeba in de bi ɲɛfɔli kɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo a bɛ bɔ cogo min na a bɛ bɔ ni danganiya minnu ye a b'olu bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ walasa ka t'o ɲɛfɔ sigidalamaw ye Kɛɲɛba fɛn min ye kalanbulon dɔ sigira sen kan juillet kalo tile 13 tile 14 ka taa bila tile 15 la kunungo min b'a to sigidalama bɛɛ lajɛlen commune fɛn fɛn bɛ yen commune 12 ayiwa Kɛɲɛba cercle kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ dugujukɔrɔ nafolo gafe in ayiwa a ɲɛnabɔli ko kan Amadu Jara ale ye ɲɛfɔ k'an ye. Jukɔrɔfɛnw olu maracogo bɛ se ka ɲɛ Mali ɲɛmaaw olu ye sariya dɔ bila sen kan décembre kalo san 2020 o hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o sariya kan ani ka se ka faamuyali kɛ o koɲɛ kan ministre min yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ o koɲɛ ma a ye lajɛ labɛn Kɛɲɛba o hukumu kɔnɔna na. dɔw donna code kura kɔnɔ o yɛlɛmaw ye mun ye contenu local b'o la o ye mun ye k'a lajɛ ni malien société minnu bɛ yen ni fanga b'u la ni u fanga ni étranger société fanga ye kelen ni baara dɔw bɛ minnu kɔnɔ ko olu k'a ka di étranger ma an ka malien société minnu bɛ yen ko mun fanga ka bon a ka taa k'a di olu ma. An n'a fɔla ka fɔ ko ni sariya kura in min bɛ tali kɛ Mali dugujukɔrɔfɛnw kan ko a nafa ka bon maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen o t'olu fɛla ye. tant que permis bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan damasinaw ni yen baarali man kan bon fɔlɔ kodi la a kun fɔlen don an ye tant que yɔrɔ ma clôturer donc damasinaw bɛ baara kɛ maintenant ni kodi na an y'a ye k'a fɔ o bɔra la. An n'a sɔrɔ ni maa ninnu y'a jira k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen o t'olu fɛla ye ni sariya kura in na cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele direction nationale de la géologie et des mines ale ɲɛmaa bɔla ka ɲɛfɔli kɛ ni sariya kura in kan. couloir ninnu an y'a jate minɛ sanu t'u couloir ninnu kɔnɔ mais o tun ye fɔlɔ ye sisan baara préliminaire de bɛ kɛ couloir kɔnɔ k'a jira ko yɔrɔ ka ɲi ni yɔrɔ ka ɲi dɔrɔn an ni service technique ni communauté yɛrɛ bɛ jɛ ka na yɔrɔ lajɛ fɔlɔ an bɛ baara préliminaire kɛ k'a lajɛ ni k'a jira ko sanu bɛ yen ni sanu bɛ yen tuma min na an bɛ sɔrɔ ka couloir créer k'a di o cɛw ma. Nin lajɛ yɛrɛ kuncɛlen maa minnu tun b'a kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye min bilala sen kan o k'a ɲɔgɔnye ɲɔgɔnna caman kɛ Kɛɲɛba commune 12 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min b'a to maaw bɛ se ka ni sariya kura in faamuya min bɛ tali kɛ Mali dugujukɔrɔfɛnw kan. Ayiwa an filɛbagaw nin y'an ka kunfɔlɔw ye Mamata Mota an sera ka min sɔrɔ ka di limanaw ma yanni kun filanan cɛ. Ɲɛma i bɛ fɔ i ka timinandiya la ka se ka dɔn kibaru lase an kanubagaw ma bamanankan cɛɲi na an bɛ taa ɲɛfɛ hali sisan ni o kunnafoniya kelenw ye an b'an sɛnsɛn ka taa sori Ibrahim Diallo fan fɛ tan ka segin bɛ cogo di sɔgɔmada in na an ka sira kanɔ la ɲɛma seli kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka se Bamako circulation sisan ma kabako de don tan ka segin nɔgɔya fosi tɛ a kɔnɔna la i komi an bɛ sɔgɔmada joona la sɔgɔmada in na tan ka segin bɛ cogo di an bɛna wele bila sori ma an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Bintu Napo ale ka yamaruya kɔnɔna la.